balimaw ani yakuma kibaru m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ ko fanga sɛgɛnnamatɔ kɔni kumana an ka jamana ɲɛmaa a ka san yɛlɛma kuma la maliyɛnw ye a ka san yɛlɛma na hakilila jiginna a y'a bakuruba dɔw fɔ min bɛ tali kɛ conférence d'entente nationale n'o ye ɲɔgɔnyeba ye maliyɛnw bɛɛ sen bɛna don min na min bɛna kuma accord de la paix min signera ani budamɛw fɛ 2015 kɔnɔna na o kɔni o conférence d'entente nationale o y'a fɔ ko o bɛna kɛ jani marsi ka se ni 2017 kɔnɔna na o kɔni na fanga sɛgɛnnamatɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko o kɔni ni o ɲɔgɔnyeba in bɛ kɛ fo o ɲɔgɔnyeba in kɔni ka maliyɛn bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan wa fɛnɛ ko o ɲɔgɔnye in kɔni a kɔni tɛ se ka dan dɔrɔn k'a fɔ k'u bɛna kuma u ye min fɔ accord kɔnɔ ko mali degun fɛn o fɛn bɛ maliyɛnw kan ko o bɛɛ de kan ka maliyɛnw bɛɛ de kan ka sigi ani ka kuma o degun kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ jamana ɲɛmaa tun y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ fɛnɛ ko min ye an ka fanga constitution ye n'o ye an ka sariya sunba yɛrɛ ko kɔni o bɛna yɛlɛma ko k'a d'a kan ko fɛn caman bɛ yen ni olu ma ɲi a kɔnɔ ni an bɛna dɔ fara olu kan walasa olu kana kɛ problème ye don n'a nataw la o kɔni u y'a yira k'a fɔ fanga sɛgɛnnamatɔw y'a yira k'a fɔ ko o fɛnɛ na ko walasa o ka se ka ɲɛnabɔ fo olu bɛɛ de sen ka don a la o kɔni o de bɛ an bolo k'a las'aw ma o yɔrɔ la n'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ bɛ min ye maliyɛn minnu bɛ faransi aw yɛrɛ b'a kalama a bɛ u ye semaine kelen de kɛ u tun ye consulat minɛ n'o ye Mali ka lasigidenso min bɛ Paris kɔnɔna na u kɔni u kɛlen k'o minɛ u ye ɲɛ sɔrɔ a la ka d'a kan accord dɔ sɔrɔ la o accord kɔni an bɛ se k'a fɔ ye bi ko o kɔni a bɛ ka bila sen kan a ma mɛn yɛrɛ a bɛ ka bila sen kan ka d'a kan o dugusɛjɛ min u y'a bila u ye consulat bila u y'a yira k'a fɔ ko yen consulat ɲɛmaaba ni o ye Jimé Diallo a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ Faransi k'u bɛ se ka wuli kabini o yɔrɔ bɛɛ la ka taa u ka passeport n'u ka fɛnw papier minnu bɛ yen ka se k'o ɲɛnabɔ ni o ye carte d'identité ye ka se k'olu baaraw daminɛ ko o bɛ se ka daminɛ o la o kɔni ko bɛ daminɛ nin waati in na fo ka taa bila kalo tile 13 la o kɔni o kɛra nisɔndiya kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ Faransi olu ma kosɛbɛ ka d'a kan ni kɔni tun ye olu ka kɛlɛ kun kɔrɔba dɔ ye o de tun b'an bolo k'a las'aw ma an ni ce aw ka kulomajɔ la.